e fa tɛ balo la I ba tɛ balo la Haidara t'i fa ye wa vieux mɔgɔ cɛ a ta in nege tɛ mɔgɔ si de la bilen hali a ta in nege tɛ aw yɛrɛ la parce que a ta in tɔ ye hasidiya ye solo y'a fa fasa da a y'a ba fasa da u yɛrɛ problème o digikun ye na n'o ma diya Haidara den mun ye u yɛrɛ ka Haidara fasa da kɛ ou bien n'a yɛrɛ ma diya e yɛrɛ don studio la i ka Haidara fasa da Haidara fasa dali sirilen tɛ dɔnkili la o don i ka dɔ da ou bien i ka fɔ Haidara denw ye i b'a ninnu k'u ka Haidara fasa da solo y'a fa fasa da solo y'a ba fasa da wa an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ i bɛ ka minnu fɔ Haidara t'a fa ye Haidara muso t'a ba ye komi nana n'o ye kuma kɔnɔ o ye nkalon ye kanu de y'a kɛ fa ni baya de ani karamɔgɔya i tugulu nɔfɛ o y'u kɛ ye parce que mɔgɔ mɔgɔ n'a b'i fan fila bɔ i fa don 36 soldats anti maçon sama solu jakite repose en paix cɛbakɔrɔ nka n'a bɔr'o la ka ban ka tɔ kɛ jɔndenya ye an t'o tilela bilen koyi respect forcé ninnu maa si t'o la bilen maabaya tɛ tiɲɛ ye koyi maabaya ye waleya de maabaya tɛ siya ye dɛ n'i kɛra maaba ye ni denw kɛra vagabond ye jinimere mina ye tubabu jinimere minaw ye o bɛ f'u ye de k'u ka sunguruba ta de dabila awɔ kɛ ka tugu maa ko Bamakɔ a o de dabilala de ka kɛ jɔn ye c'est fini solo y'a fa fasa da a y'a ba fasa da ko n'olu tun bɛ yen ko fako waso tɛ k'a la bako waso tɛ k'a la dɔnkili in dala tile 3 ye diɲɛ bɛɛ minɛ a b'a fɔ a ka zikiridalaw ye k'u ka dɔ da u fa n'u baw la awɔ u ka dɔ da Haidara yɛrɛ la ko 12 mai c'est la k'an ma dɔnkili ɲɛnama mɛn fɔlɔ awɔ ko 12 mai c'est la le 12 mai Sherifu bangela an ma fɛn ye fɔlɔ da in tɛ koyi a yɛrɛ ko ni solo t'a la ko solo a ka sira tɛ solo la solo ɲɔgɔnna caman bɛ yen a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan mais ni solo t'a la ka ban solo b'a ka koɲɛ na a y'a fa fasa da o mun bɛ s'aw ma a foyi tɛ s'a ma o tɛ yan a b'a fɔ a ka wajulu kɛra denmisɛnninw ye k'u ka tubabu jinimere min dabila n'u y'u fa tubabu jinimere la k'u kana taa Alakira ale salatu wasalam k'u kana taa dɔgɔya Alakira ka kuma man y'u da ka olu to sunguruba ta la mobili kɔnɔ ka sungurubaw ɲini mobili kɔnɔ Alakira ko kuma ale salatu wasalam a jogo ko man y'olu da parce que olu ni jogo man kan karamɔgɔ ɲamɔgɔdentigiw ni jogo man kan jamana in kɔnɔ yan dɛ karamɔgɔ sunguruba talaw ni jogo man kan jogo ko kuma man y'u da ladiriya ka ɲi ko la an ka kɛ ladiri ye ko n'an bɛ kuma k'an ka tiɲɛ fɔ ko ne tɛ se ka tiɲɛ fɔ k'i da di ko ja nkalontigɛla ye janimɛden a wululama yɛrɛ 36 soldats anti maçon sama solu jakite repose en paix sinon fɔlɔ yɛrɛ ko champion fani bɛɛ ye dangaden o ko maa dangalen maa nɔgɔlen maa jasilen dɔ y'o fɔ yan e min ko sisan ko solo bɛ ka dɔnkili da ko ka anisaru se lagosi ma ko k'u du jugu ma ko mɔgɔw ka yɛlɛ anisaru la yɛlɛkɛla anisaru la a mɛnna ko jɔn de ye yɛlɛkɛ anisaru la tosege de bɔra ka champion fani bɛɛ nɛni yan ka tila ka bɔ k'ale ye mɔgɔ bila ko ka solo siribi 1 mois ko ka solo lebu ka tila ka solo ka sɔn k'a ni gulɔ bɛɛ kɛ kelen ka gulɔ fisaya n'a ye ka mɔgɔw sisipan yan o bɛɛ kɛla yan a y'a yɛrɛ lebu ka mɔgɔw gɛn solo nɔfɛ ka solo yɛrɛ gɛn solo kɛlen fɛn ye sisan a bɛna fɔ k'a b'a ɲɛ tana kɛ solo ye a ye cɛ to ye a ka lafiya walayi maa si fa tɛ ala ye solo i fa ye baya ye mun fɛlɛ kaburu kɔrɔ dugawu k'a ye i ba ye masan ye dumuya dugawu k'a ye dɛ yirikuru mana mɛn ji la cogo cogo a tɛ kɛ baba ye mɔgɔliden tɛ kɛ maaden ye dɛ solo walahi ala y'i bɔ nkalon tigɛ kɔnɔ a ɲana dɛ i ye tiɲɛ sira ta sisan kana taa dɔnkili da maalankolon si la bilen k'u kɔrɔta k'u yɛrɛ diɲɛ na u ka tila k'i kɛlɛ ka tila k'i kɛ jugu ye yan ne tun bɛ yan ne t'a la wala